Horonya jabrani swanti bache muso dimse ani mabakoro mali kono mali ko kafuli ani tandu ni watina ambi ake kanyeshi au brajile ma au manaye gijo gijila sigidala bilibile sidna shekmar sidu kulubali faruku ayatullahi fi dini alaka dine waraba bilibile mini anywana mabe aka wati dangle alaka danaya jumba min bi jondaw cela binni akeme ka dine kalifa ala ni sangina fulibidi anaka dimaya berajile fana mafu yanfu islamaya duba kono herma kono nrekorla bako jikroni yanno ku berajile ka u bismillah hanga bisibiri do bamananga kuna fani kene ka anklena do makalo ni o rabbil awwal kale o klimwa ni sabala bi bakelensa kamena ni binan sabakira ka hijra san jajila anduna klim wannan shula o kelen fana bena october kalo kle bi sabama samba fla ani samgani kelen nabila isaka bangni sanjatila bi kuna funu bina kuma igmadin islamia kuna na kuna funu kan katase jamana kuna na kuna funu ma hakaja jamana ko kan kuna funu fana bi yanno ula au brajile ka au bismillah o kuna funu kene ka son amna u fese au ye kelingile inafo sigi temelo na chugumna anya fo awiye revolution ikmadin islamia ubi mauludu nyanamaya dwa franche de konana ni daileli kera ni bangni wajulu kene sigiliye o bangni yere fana ni denguni ni nyanje kene wero fana bisigi bamako sigi daw ni nyanje ka alafo ka ala barigada odeya atu o dununu fana nasa don kerengeralen fana bita ulaka odi kirawni nabejmo tienta based na shokmar sedu kulubali faruku fana mako ke nyiningali jabiye o ala subhanahu wa ta'ala ka jombi nyiningali munu blakana amuna akasiga ulu jabi ode bena sibiri do mamini o bena do makalo kreta ani woroma samba kele kemena ni binan sabakira ka hijra san jachela ni ufana tumbena october kalo kle muga ani sabama abaro latmena bako jikoroni mangurutula faruku yereka misiri bilebele inkona na kumamna ni bilebele kene sorosa kuma nyebla kuma berajele timelen ko fe kabui nyingalu koni tengula farukula anye ujado faranywanga oni ne berajele ngajeka anye mada udofe sibiri do domakalo klitan ani woro bakilensa kemena ni binani sabakira ka hijra san jachila ni ufana bena october kalo kile muga ani sabama silame bora fantan annan berajile fe kana bako jigoroni manguru tula faraku ka misiri belebele inkono muna alsisa kasega na nyiningari jabi kene sheria aboyana ahoromo kuso ani kasega uka dine famu dafalen soro kabo kira uni nabenymo uchenta ba sedna shokmar sedu kulubali faraku yere yoro belebele ni ala sona kamamudu dine don be kalfala na kongo iti ma wera nyininga bli kaw hakilla jigi sao sa ni dunkerengerele mbe igmadin islamia ka mawludu bara konnana dunkelen bita ka odi farukuma nyininga bi ma bulu dine bunakuka abilasi ama bilebele imba jabi san bilebele kele cheka kene sorosa fem yanga madu dalawi ulu ye kene nyanamaya o matme sanga damadoka kirawni nabenymo cheta ba swedna shakmar sedu kulubali faruku ayere dona kene kono anaka demaya berajile u nisojale siwale u kumbela silame jama fe farfuni ani la wasa berajile kona na bawo niye belebele ye abina fo modul musafa yere inye dara ale de kan sabu kira balula juguba munun kan ka fatu juguba munun kan o bedda fala ni chebay na teku abisimlalen ko fe sira dira nyiningali wuka ke ala muro ambi folo kan jama sono may mbefu o ka bawo munde maw masiya yere seya fulubali Chela musola demsen farama korobaka naam ambi befu fakayamaru ni kanu foli sikatala peu ke befu fulubali ni kelenya foli kakabau mudi danvoite kanu ani kelenya mina sikatala faruku kanga dunamba kerengere abe dunamunu bonye naam Allahu dama debi adando akele amasiga fiu sikatala peu namba nunu naam une ala bisigi sikatala peu kulubali une ala biwuli une ala bida une ala bitama sikatala kulubali ala farambu ka chendu uka haraka kilingile bela sikatala peu ka sabuke naam ulu wilila ala di kama odo anaka kira kanu kama chendu kishin nama bama salim ka songana
Naam. dekun kun ka gɛlɛyaw kun ŋaniya kelen kama ko an bɛna nisɔndiya Kulubali. ka Ala fo k'a barikada Faruk. ni Ala kanuɲɔgɔn nali ye a ka dugukolo kan Siga t'a la, nin don Kulubali. o la an ka dunanbaw dan tɛ aw bonya na an bɛ dugawu de kɛ aw kelen kelen nana ni hami o hami ye Amin. mawuludu in na n'o de ni Ala ta bɛ bɛn ya Rabbi an n'o kana segin fo Ala k'o dilan an n'aw ye Amin. nin ko hɛrɛ Ala k'a di an n'aw ma Amin. nin ko barika ya Rabbi Ala k'a don an n'aw la Amin. nin ko kɔrɔta Ala k'a kɛ an n'aw ye Amin. san caman bɛ Ala bolo Ala ka sira jɛya an ye nin mawuludu in ɲɛnamayali la Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. k'an ka dugulen dafalenw yɛrɛw fo Kakabaw mude. minnu ye layidu di an ma Kulubali. k'a f'u bɛ fara an kan Faruk. tari mɔnɛ na bɔ Ala ka diinɛ na Siga t'a la, fɛw yamaru. u jɔra su u Kulubali. jɔra tile Naam. u jɔra ɛri ni miniti ni sekɔni bɛɛ la Ɔhɔ. n'u ni Tiɲɛ. a n'u ka nafolo A kɛra ten. mun ko sɔn Naam. setigi Ala ka diinɛ ka se ka kɔrɔta Siga t'a la, baw mude. an b'i kanuɲɔgɔnw fo U ka kan yamaru. Bamakɔ tongo naani bɛɛ lajɛlen la Kulubali. minnu b'an bolo yan Tiɲɛ. ani darula kama minnu ma se ka na Naam. n'u bɛ kɛ k'a lajɛ Ɔ. hɔrɔnya meja kɛ page kan Siga t'a la, Kulubali. ani minnu bɛ kɛ k'a lamɛn radio hɔrɔnya la Tiɲɛ. an bɛ u fo U n'a ka kan. k'a ɲini Ala ba fɛ Ala ka nin ko wasa kɛ an n'u ye Amin. Ala k'o kɛ kira bonya kama Amin. sɔla ala rasuli Wasalim. Awɔ an karamɔgɔ ɲininkali dɔ mɛrulen bɛ o kɛrɛfɛ o ɲininkali in kɔni o bi taa ni ka segin an na sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen mawuludu in na a nana ka kɔn mawuludu in ɲininkali in bɛ kɛ an na kuma bɛɛ komi n da sera cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ in ma sisan o kama an b'a a ɲininkali in mɛru ni kɛrɛfɛ ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ o bɛ tali kɛ nin waati in na i k'a dɔn k'a fɔ baara bonda kura min donnen don an ka jamana kɔnɔ sisan n'o ye telimani ko in ye dɔw ko moto taxi an karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ jeunes caman ka baara ɲɛsinnen ba ma sisan nin baara in baara dagalen don silamɛya sariya la wa ka dugu sabu tiɲɛ yɛrɛ la telimani ninnu u ka mɔgɔ u ka kiliyan fanba ye musow ye an karamɔgɔ. Kulubali. Ayiwa. Naam. non Abdurahmane Kulubali. nin bɛɛ bɛ bila dɛsɛ minɛ de kɔnɔ Siga t'a la, fɛw. i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ka kɔ telimani ɲɛ Ɔhɔ. transport mobile fɛn o fɛn bɛ yan Ɔhɔ. a bɛɛ y'a kelen de ye o O don, siga t'a la, fɛw. n'i ko telimani na ko walicɛ bɛ yɛlɛ walimuso kɔfɛ Ɔhɔ. walima walimuso bɛ yɛlɛ walicɛ kɔfɛ Naam. sotarama kɔnɔ dun walicɛw dama de bɛ yen wa walima walimusow dama de bɛ yen U bɛɛ ɲaami ɲɔgɔn na de. Kulubali. bɛɛ de bɛ don o fana kɔnɔ o. Siga t'a la, fɛw. i sigilen woni na Tiɲɛ. muso dɔ bɛ n'a sigi i kan Kɛnɛ. k'a bolo tinti ka yɛrɛ i buse Tiɲɛ. Siga t'a la. Moro. O don, Kulubali. a bɛ yɛlɛ i kan dɛ Siga t'a la, fɛw. wulibali tɛ Tiɲɛ don. wa i b'i sigi n'o ye de sa fo ka taa se i jigiyɔrɔ ma Siga t'a la, fɛw baw. n'i ko walimuso gunna na n bɛ bɔ nin kɔnɔ ka don sotarama wɛrɛ kɔnɔ Alahu akubaru. n'i bɔra o kɔnɔ ka don dɔ wɛrɛ kɔnɔ Tiɲɛ. walimuso ma sigi i kan nin na wa Awɔ. e bɛ taa sigi walimuso de kan o kɔnɔ Siga t'a la, fɛw. O don. mana n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn Naam. telimani y'a sɔrɔ sotarama Ɔhɔ. walicɛ ni walimusow bɛ ɲɔgɔn kan o kɔnɔ yan Tiɲɛ don, Kulubali. wulibali tɛ yan Kɛnɛ kan ko don, Kulubali. fitinin min bɛ se ka y'a ni telimani cɛ Ɔhɔ. sotarama kɔnɔna ye jama ye O don. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko ɲuman tɛ hali ni jama don nka o fana ka nɔgɔ ka tɛmɛ i kelen n'a kelen kan Siga t'a la, fɛw baw mude. Tiɲɛ. o ka nɔgɔ n'o ye dɛ Kɛnɛ kan ko don. parce que jama na a yɛlɛ n'i ka walima e yɛlɛ n'a kan cɛ dɔ e ye muso ye walima muso dɔ e ye cɛ ye Tiɲɛ don. aw dusukun bɛ se ka fɛn dɔ fɔ Siga t'a la, fɛw. mɛ jama ɲɛ b'an na an bɛ jama na Naam. o bɛ se ka bala min na an ni ko dɔ tiɲɛ Tiɲɛ don. mɛ e moto bolila e ye walimuso ta Alahu. k'o sigi i kɔfɛ Ɔhɔ. tiɲɛ dɔ i bɛ kɛ k'i kɛ wari ɲini Ɔhɔ. a bɛ kɛ ka gendarme kurusiw jigin k'u yɛlɛ Alfaruk. Ne. Sky. Tiɲɛ. Siga t'a la, fɛw. n'a yɛlɛna kurusi dɔ kan a kun bɛna ci e kan Faruk. Alahu akubaru. Tiɲɛ. Siga t'a la dɛ. yɔrɔ o koɲɛ ka gɛlɛn A dɔɔnin ma nɔgɔn fewu, Faruku. Kulubali. wulibali tɛ Kɛnɛ kan ko don. n'aw ka musow bɛ bɔ Ɔhɔ.
yɛrɛ tanga ko t'a la ayi parfɛnw ni kasa duman bɛɛ bɛ k'u la tiɲɛ don o yɛlɛlen k'a sigi e kɔfɛ Allahu akbaru ɲana seli cɛ jigiyɔrɔ la masiba dan don kulubali ala de b'o dusukun hakɛ dɔn siga t'a la fo baw mun de o kumana an bɛ se ka min fɔ a la kɔni an bɛ nin darulaw de kɔnɔ tiɲɛ don an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɔda ɲuman di an ma amin amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin k'aw hakilila jigi k'a fɔ ni kɛnɛ bɛɛ lajɛlen fana kuncɛra ni lawasa ni bonya ni karama ye ani dugawu kulogɛlɛnw caman ye bakɔ jikɔrɔ ni mangoro tu la misiri ba kɔnɔ ka sɔrɔ ka kanbɛn da kɛ kɛnɛ wɛrɛw kana ye alhamdulillah an b'a deli ala fɛ hali sisan belebele in si kuntalajan hɛrɛma ala k'o kalifa a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na an n'a don jamana kɔnɔna kunnafoniw na sa alimaw ka cakɛda min ni o bi an fɛ yan nɔ ni a ka baaraw ɲɛsinnen don kɛnɛyako sabatili ma ni a bɛ fɔ a ma ko denk farma ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni denkɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ye sa ni o ye ɔktɔburu kalo ye sa olu fana taara fɛn min ye sugununkɔkaw fɛ yen nɔ gɛlɛya ni kɛlɛw kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ni u bi centre mabile la sugununkɔ munna ka se ka taa lajɛli kɛ u ye ni an b'a fɔ a ma ko consultation ka tila ka furaw fana di u ma fu ni daliba masa o ka jɛn o jumasina yugo ale ni Bukari Tangara fana tun taara nin kɛnɛ kan ka munumunu salo kɛ u ni ja minnu nana aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka an ɲɛmada o dɔw fɛ. Denk Pharma ye laboratoire ye min cokolen don anw ka jamana kɔnɔna la kabini san 2000 ani san 3 waatiw u ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen don kɛnɛya ko ani kɛrɛfɛden o kɛlɛli ma pewu ka bɔ diɲɛ kuru kara kɔnɔna la nin cakɛbonda in a b'i bɔ Allemagne jamana kɔnɔna la u ka lasigiden minnu bi yan ka kɛɲɛ ni ɲan dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o baaraw sabati cogo ɲuman ye ka bɛn jumas octobre kalo tile 29 ma san 2021 u ye ɲan dɛmɛ wale ɲumanya ba dɔ sigi Sogonikɔ centre mabile o kɔni kɔnɔna la a bɛ tali kɛ kɛlɛ kɛra ka maa minnu bɔ u nɔ la ani degun ye maa minnu bɔ u nɔ la ani sɛgɛ ye maa minnu bɔ u nɔ la ni olu cokolen don nin centre kofɔlen in kɔnɔna la Sogonikɔkaw fɛ yen ka se ka na u lajɛ fufalaki ka fura di u ma fufalaki ani ka donfini di u ma fufalaki. Donc an bɛ yan bi pour solidarité kalo de ye ni mois in ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo o de ye ni kalo in ye donc jamana y'a ta k'a kɛ kalo ye k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc anw ye réseau des femmes ye jɛkulu de don minnu ye musow ye muso dɔgɔtɔrɔw an farala ɲɔgɔn kan pour que ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka to ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant ni kalo in na sisan an wulila an nana se centre mabile réfugiés ma les réfugiés de guerre an ser'u ma pour pouvoir les aider k'u dɛmɛ lajɛli min bɛ kɛ fu et également an bɛ fura di fu ka fini fana di fu alhamdulilayi rabil alamina an b'aw ka télé fo an b'an yɛrɛ fo tuguni an bɛ jamana bɛɛ lajɛlen fo an ka ministères bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo accompagnement ɲuman na. Donc an b'a ɲini ala fɛ an y'a daminɛ ni hɛrɛ ye ala ka wuli ni hɛrɛ ye. Bon nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que a yɛrɛ kɛra a bɛ fɔ a ma ko surprise agréable ni sani an ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ ni dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ nana an fɛ yen nɔ vraiment a tɛ tɛmɛ o kan donc vraiment an b'u fo ka nin wale la u yɛrɛ bɛ k'a dɔn k'a fɔ vraiment banabaatɔ dɔw bɛ yan nɔ hali an yɛrɛ bɔra kalama dɔw tun man kɛnɛ jaw man kɛnɛ mais se t'u ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la. N'u taara dɔgɔtɔrɔso la u bɛ tarakasiri min kɛ u bɛ maɲɔdɔko min kɛ o bɛɛ magɛlɛya b'u la wari t'u kun donc le fait que u nana anw ma yan nɔ an yɛrɛ bɔra kalama ko dɔw tun man kɛnɛ effectivement denmisɛnnin dɔw tun maralen b'u fɔ jaw man kɛnɛ an t'a kalama fo bi donc n bɛ fɛ ka fɔ de a nafa tɛ fɔ ka ban quoi. N'a fɔ ko ordre des médecins o kɔrɔ ko médecins y'u mɔgɔ minnu sugandi ka se k'u kunkow ɲɛnabɔ u ka cidenw de don. Fo médecins ko dɔn an bɛ médecins ka cidenya de la i y'a faamu donc o la an tɛ se ka dabɔ kuma n'an b'a fɔ ko Denk Pharma ma u ni ce u ni baraji u yɛrɛ ye a ka d'an ye an b'a dɔn délégué caman bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ u bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ cɛ ni a dɔɔni dɔɔni farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ koba ye a bɛ se ka kɛ ɲina an garisɛgɛ donna nin na mais an b'a ɲini délégué tɔw fɛ u k'u jija u ka réseau des femmes u k'u yɔrɔ ɲini k'u dɔn.
ka maaw hakili lajigi k'a fɔ maa minnu kɛlen do kɛrɛfɛ maaw ye anw ka jamana kɔnɔna la ni u bɔlen do u nɔ la centre mabilen kɔfɛ u be sɔrɔ Falajɛ garabali la Ɲamana garabali la Kase la Zantigi la ani jamana yɛrɛ fan tɔ caaman fɛ. Kulu min ni o sigila ni ale ka baaraw bɛna ɲɛsin sigikafɔba o sabatili ma ni an ko a ma ko Assise nationale de refondation. O kulu in kɔni o sigila an ka minisiri ɲɛma Dr Shogel Kokala Mayiga fɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen la tɛmɛna fɛn min ye CICB la lajɛrɛkɛsoba min filɛ nin ye bada la ni Daliba Masa o ka jin ni Ala sɔnna kulu in ka baaraw bɛna na ɲɛsin sigikafɔba in ale bi se sabati cogo min na ani a baara kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bi se ka lawasali kɛ cogo min na ani maliden bɛɛ lajɛlen bi se ka da don sigikafɔ in na cogo min na mun na sigikafɔ in kɔfɛ Mali ale ka se ka senkura sɔrɔ ni o ye Malikura o ka se daminɛ ni Ala ka jɛn o juma sinayogo ale fana ye o walawala an ye hali sisan an ka kɔrɔfɔw lamɛn. An ka jamana mako bi fɛn min na ni waati na o de ye sigikafɔ ye pour jamanadenw bɛɛ lajɛlen bi se don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya min kɔni na o de kama sigikafɔba dɔ baaraw nun donna anw ka jamana kɔnɔna la ni waati na sigikafɔ in yɛrɛ kan ka kɛ ka bɛn décembre kalo tile 20 ka taa bila a tile 26 ma nin sigikafɔ in i b'a ye k'a fɔ panel maaw olu sigilen kɔfɛ commission o maaw fana kɔni sigira min kɛnɛ panel maaw olu kɔni fana sigira ka bɛn alamisa octobre kalo tile 26 ma san 2021 ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions ni o ye monsieur Ibrahim Ikasa Mayiga ye ale kɔni sen donna ni baara in kɔni na cogo min ka kulu minnu bena ni baara in kɔni n'a bɛn coyi u ni panel maaw fana ti kelen ye olu ka baaraw ka se ka daminɛ joonɛ o de kama u ka sigili baaraw kɔni kɛra CICB o kɔnɔna la nin kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ ministri ɲɛmaa bolo Shogel Kokala Mayiga o cogo kelen fana kɔni do gouvernement maa caman olu fana kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan. Maliyɛnw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn da lajɛ ka hakili falen k'a fɔ Mali kan ka sira jumɛn ta pour kan ka se ka Mali kura jɔ. Commission bena min baara kɛ ka organiser fo a ka ɲɛ ale bɛ baara kɛ i n'a fɔ commission de haute personnalité président ye min sigi o don olu ka u sen n'u bolo minnu bɛ baara kɛ o de ye commission d'organisation i ye min f'u ye k'a fɔ ko danayaba de dar'u kan an ye maliyɛn cadrebaw 250 de taara kalo 2 de taara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tɔmɔtɔmɔ pour que an ka se ka mɔbaw ladiriw expérience bɛ minnu bolo maliyɛnw dalen do mɔgɔ minnu na u désigner commission de haute personnalité panel de haute personnalité ani commission d'organisation parce que an b'a dɔn olu ka baara a kan ka kɛ maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la k'a f'u ye fana u k'a dɔn à partir de maintenant tile o tile gouvernement bɛ b'u ka disposition la. Ni cérémonie d'installation min filɛ nin ye ni o ye ka commission nationale d'organisation des assises nationales de la refondation maaw ka olu kɔni sigi sen kelen kɔni kan i b'a ye k'a fɔ a kɛra taarɛ kɔni ye commission yɛrɛ ma ɲɛmaa bolo ni o ye ministre Mamadou Hashim Kumare ye a ye foli ta k'a ɲɛsin anw ka gouvernement a maa kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ma u ka danaya dalila ale kan a n'a ka jamakulu o cogo kelen fana kɔni do a y'a yira k'a fɔ laɲini minnu kɛra ani sɛgɛsɛgɛli minnu ni olu bina kɛ cogo min ka maa hakili cɔrilenw ka olu don ni commission in kɔni kɔnɔna la o baara in bɛɛ lajɛlen fana kɔni sera a dan na yanni commission maa ninnu kɔni k'a bila baara minnu kalifara o la ka taa o baara ninnu kɔni kɛ ni panel de haute personnalité maaw olu ka yamaruya ye ministri ɲɛma Shogel Kokala Mayiga a kɔni y'a yira k'a fɔ gouvernement be su ani tile heure ni minute ni seconde cogo min ka se ka nunu dɛmɛ u ka laɲiniw bi se sabati cogoya min na o laɲini belebeleba o ti dɔgɛrɛ dɛ Assise nationale de la refondation dakuru ɲɛ kelen n'an ko ko ANR o bi se ɲa cogoya min na ANR nin ye sigi k'a fɔ ba ye maliden bɛɛ lajɛlen kɔni welelen do kɛlɛ min kan cogo min bɛɛ lajɛlen ka se ka t'i hakilina fɔ jamana ka ɲɛta ani jamana ka basigi la. Hali
sisan an to jamana kɔnɔna kunnafoniw na nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ taa an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛnɛnkun kɔw fɛ yen nɔ i n'a fɔ cɛmancɛ bolo kunkanko kunnafoniw na a ma dogo aw la cogo min na wulikajɔ ani cɛsiriw bi senna sanga ani waati bamanji wale tigilamɔgɔw fɛ min ni o kɛn bɛ sababu ye ka se ka yen yɔrɔ ninnu kalaya kosɛbɛ kosɛbɛ o tɛnɛnkunkaw fɛ yen nɔ nin waati na wulikajɔ dɔw fana kɛra bamanji wale tigilamɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni daliba masa o ka jin o juma sinayogo de ye o kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini an ye an ka walawalaliw lamɛn. An bɛ taa jamana cɛmancɛ yan fan fɛ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Mopti ale marabolo o kɔni kɔnɔna la ni an donna Moptikaw fɛ yen an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Tɛnɛnku ale dugu o kɔni kɔnɔna la. Tɛnɛnku ale yɔrɔ min bɛ yen n'an ko a ma ko Sende Daga banbaci walew ani donsow olu kɔni sera ɲama ni yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni na. Donsow do minnu ni jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ u ni banbaci wale tigilama ninnu kɔni cɛ ka surun kosɛbɛ u kɔni tun bɛ Sende Daga ale marabolo o kɔni kɔnɔna la. Ni donso kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye u bɔra u daga yɔrɔ la kɛlɛjuguba o kɛlen kɔfɛ u ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ araba o min bɛnna octobre kalo ale tile 27 o ma nɛgɛ kaɲa 21 ale waatiw kɔni na. An bɛ waati min na iko bi kɛlɛ in kɔni kɛra nga fɛn min ye maa bɔnɛlenw u ni na ani maa banalenw olu jatedaw olu kɔni ma dɔn an bɛ waati min na iko sisan. Ka kɛɲɛ kɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ waati min na iko bi Sende Daga ale kɔni campement kɔnɔna la maa minnu bɛ yen olu caman kɔni ye u ka kasaw cɛ ka fiɲɛ kɛ u yɛlɛnso ye sigikafɔba minnu ni olu kɔni tun nun donna u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nin tile laban ninnu kɔni na o sigikafɔ in kɔni kɛra sababu ye donso dɔw olu ka bɔ Sende Daga ale kɔni campement o kɔni kɔnɔna la nka dɔw olu kɔni maralen do nin waati in na ka sabu kɛ sigikafɔ minnu kɔni tun bɛ sen na olu ye sira kuraw ka o kɔni ta o de hukumu kɔnɔna la kɛlɛ in de sera ka kɛ araba ka sabu kɛ maa kofɔlen ninnu olu maralen ye banbaci wale tigilamaw olu kɔni bolo Sende Daga ale campement kɔnɔna la. Ɲininkali min ni o bi kɛ nin waati in na o de ye yali maa minnu bɔra u nɔ la olu bɛna se ka segin ka taa Sende Daga ale campement o kɔnɔna la wa nin ye ɲininkali ye min tɔ min kɔni bɛ bila nka siga kɔni tɛ min na dɛ an bɛ waati min na iko bi gɛlɛyaba o kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na gɛlɛya min ni a bi kalo kelen o ɲɔgɔnna bonɲɔgɔnko bɔ bi wa an ka jamana marafaama minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u bi u sen kan sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na cogo min maa hakɛ minnu bɔra u nɔ la Sende Daga ale dugu o kɔni kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen bi se mara kɛyɔrɔ sɔrɔ Tɛnɛnku ani a laminiw olu kɔni kɔnɔna la waati min kɔni na maa minnu kɔni bɔra Sende Daga réfugiés olu kɔni ko don olu kɔni bɛ Tɛnɛnku ani fangɛrɛw kɔni fɛ nin waati in na ka sabu kɛ mankan ye nin maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ Mali kɔkan kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ ka bi ja sɔrɔlenw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. L'Américain jamana ani Faransi jamana juma octobre kalo tile 29 san 2021 ni maa kofɔlen fila ninnu kɔni sigira min bɛ yen ni u tun ka ka u lakile u ni ɲɔgɔn cɛ u ye o kɔni lakilen kosɛbɛ wa a ko kɔri kɛra bonya ani karama kɔni ye États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a y'a yira k'a fɔ Faransi jamana ye olu jɛɲɔgɔn jamana ba ye wa baara ɲumanya o kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an bi waati min na iko bi a bɛ nin kɔrɔfɔ in kɔni fɔ waati min na a ye Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛmaa tɛgɛ kɔni minɛ fo siɲɛ 2 u nisɔnjalen kɔni bɔra kameraw olu kɔni ɲɛkun kilenna la Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron waati min na a y'i jɔ kamera ɲɛfɛ a nisɔnjara ni lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛmaa Joe Biden ale ka kɛwale olu kɔni ye ka maaw hakili lajigi k'a fɔ mankan dɔ kɔni tun wulila Faransi jamana ani États-Unis jamana cɛ septembre kalo camancɛ waati olu kɔni na waati min na États-Unis
États-Unis jamana, Royaume-Uni jamana, ani Australie jamana ye tɛgɛdi ɲama kɛ baara dɔw minnu okumu kɔnɔna la kasɔrɔ France jamana kɔni hakilinaw ma ɲini foyi o ko de kɔni tun kɛn bɛ mankanba ye nin jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka ka kɛɲɛ kɛ ni ninnu fila ka sigi ye ani u ka hakili jagabɔ baara ninnu kɔni ye mankan foyi o tɛ France jamana ani États-Unis jamana ni ɲɔgɔn cɛ bilen u ka lajɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'an ko a ma ko Vatican. Juru kun samalen do hali bi France jamana ani Royaume-Uni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ mɔniko ta fanfɛlaw olu kɔni ye Royaume-Uni jamana ye lase kɛ k'a fɔ u bɛna wele bila France lasigiden ma France lasigiden min bɛ Royaume-Uni ale jamana kɔni kɔnɔna la nin waati in kɔni na France jamana kɔni nisɔngoyalen do nin waati in na ka sabu kɛ Royaume-Uni jamana bɛ gafe min di u ka bateau ma u ka se k'u ka munumunu salo kɛ Royaume-Uni jiw sanfɛ nɔgɔya la ka sɔrɔ gɛlɛyama don a la o papier kofɔlen ninnu an ko ko lisansi olu de dɔgɔyara France jamana ɲɛkɔrɔ tarata nata ni Londres kɔni ma ko kɛ ko ye France jamana fɛnɛ y'a yira k'a fɔ u bɛna u jɔ u cɛya jɔyɔrɔ la hakɛ dɔw bɛ yen minnu ni olu tun bɛ kɛ Royaume-Uni bateau ye u bɛna olu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ nin waati in na France port dɔw kɔni bɛ yen an bɛ waati min na i ko bi bateautigiw caman olu kɔni ye France gouvernement ka nin hakilina in kɔni fo kosɛbɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ France jamana u bi lisansi 210 de sɔrɔ fɛn min ye Royaume-Uni jamana bolo France jamana kɛn bɛ k'a yira nin waati in na k'a fɔ o kɔni ka dɔgɔn kosɛbɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ baara ɲɔgɔnya tigɛra pewu ka bɔ Royaume-Uni jamana ani nazarala jɛkuluba Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ san 2020 laban waatiw olu kɔni na nga furu salen kɔfɛ o kɔfɛ a kɔni tun yirala k'a fɔ mɔni baaraw ka kɛ kɛcogo ɲuman na ni fulu fila ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ waati min na i ko bi France jamana ani Royaume-Uni jamana mɔni ko ta fan fɛ u ka jɛn kɔni kɛlen don pɔti kolonba i ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ k'an man di. Kunnafoni sɔrɔ sira kura min ka teli bi kosɛbɛ o ye Facebook ye Facebook maa ɲɛma ni o ye Mark Zuckerberg ye ale kɔni ye lase kɛ k'a fɔ u ka cakɛ bondaba a tɔgɔ bɛna falen tɔgɔ kura min bɛna di a ma o de bɛna kɛ Meta ye nga bɔlɔlɔ kunnafoni sɔrɔ sira minnu bi sɔrɔ nin cakɛ bonda ye kɔnɔna la i n'a fɔ Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna tu u cogoya la an bi waati min na i ko bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a fɔ ninnu tɔgɔw kɔni ka yɛlɛma ka maaw hakili lajigi k'a fɔ n'i y'a ye yɛlɛmabaw bi ka don Facebook maaw ka baara la nin cogoya in na a t'i tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan document dɔw olu kɔni bɔra bɔcogoyama dɔ minnu na maaw gindola ko maralen olu caman kɔni yera bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ nin waati in na nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara sugu ɲɔgɔnna ka kɛ diɲɛmaa ka se ka a dɔn nin cogoya in kɔni na wa fɛn min ye Facebook maa ɲɛma Zuckerberg ye a ye lase kɛ k'a fɔ fɛlɛ ni dabaliw bɛna sigi sen kan cakɛ bonda kura tɔgɔ kura min sigitɔ filɛ nin ye sen kan maaw ani u bolo fɛn minnu bɛ Facebook réseau sanfɛ olu caman bi se lakana wa maaw ka se k'u ka baara kɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ Facebook application, Instagram, WhatsApp, Messenger ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna tu u nɔ la o cogo kelen fana kɔni do entreprise yɛrɛ structure ko yɛlɛma foyi kɔni tɛna don a la décembre kalo tile galen nata ni Ala ye o yira an na a sigi k'a fɔ ba baaraw bi sigi sen kan. An bi taa Sudan jamana kɔnɔna la diɲɛ seleke 4 setigi jamana baw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn baw kan u kɔni sigira pour ka se ka kuma Sudan jamana kunkan ko kibaruyaw olu kɔni na tile caman kɛlen kɔfɛ kuma ɲɔgɔnya la alamusa tɛmɛnen Conseil de sécurité de l'ONU maaw olu kɔni sigira wa u ye kuma kɛ ka ɲɛsin Sudan ale jamana kɔni ma nin waati in na Chinois jamana ani Russie jamana olu kɔni tun b'a la ka kuma ɲɔgɔnya baaraw
kɔni gɛlɛya nga ni waati in na u bɛɛ kɔni bɛnnen do kan k'a fɔ Sudan jamana maa ɲɛmaaw ka fanga sigi finitanw olu kɔni ma nango civiliw États-Unis jamana ka fanfɛla kɔni na olu ye gafe dɔ kɔni bɔ ka bi min senfɛ États-Unis jamana ɲɛmaa Joe Biden a bi wele bila Sudan marafamaw kɔni ma k'a fɔ ka fanga la sigi gouvernement civil maw olu kɔni ma a ti tɛmɛ kalo damadɔ kan fɔlɔ États-Unis jamana kɔni tun kɛn bɛ ka Sudan jamana tɔgɔ jɔsi ka bɔ gafe la gafe min ni u tun y'a yira k'a fɔ Sudan jamana bala ka banbaci wale tigilamaw kɔni jukɔrɔma dondo an bi waati min na iko bi o baara nunu bɛɛ lajɛlen kɔni tun banna Sudan jamana tun tɔgɔ jɔsira pewu ka bɔ banbaci wale tigilamaw dɛmɛ jɛkulu ka gafe o kɔni na nka ka sabu kɛ coup d'état ye États-Unis jamana kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Sudan jamana ma n'a bɛ taa se dɛmɛ miliyɔn 700 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ma o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bina jɔ Sudan ale jamana kɔnɔna la an bi waati min na iko bi wa États-Unis jamana kelen fana kɔni tɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ jamana caman ani diɲɛ seleke naani tɔnba caman olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'u kan legelege ni waati in na bɛjɛ fanga yɛrɛ bi se segin Sudan jamana kɔnɔna la fanga jaso kɛlen kɔfɛ octobre kalo tile 25 tɛmɛnen Banque mondiale maw olu fana kɛn bɛ k'u ka dɛmɛ bɛɛ tigɛ nazarala jɛkuluba Union européenne bala ka kow lajɛ ni u ɲɛ kɛrɛn ye ni waati in na farafina kelenya tɔnba olu fana kɔni kɛn bɛ ka jamana dulon ni waati in na larabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba olu kɛn bɛ k'u ka kamanaganko kɔni yira Sudan jamana a kɔni mɛnna a kelen na wa ni waati in kɔni na fɛn min ye jamana yɛrɛ cɛba General Abdel Fattah al-Burhan ale kɔni ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ fanga jaso ma kɛ nka jamana lakilenni de kama olu ye nin baara in kɛ wa kabini nin nisɔngoya baara ninnu kɔni daminɛra maaw kɔni b'i bɔ cogo min u b'i bɔ ten k'u ka nisɔngoya yira bɔlɔlɔ siraw bɛɛ kɔni tigɛra nisɔngoya taamakɛla maa 8 olu de bɔnɛra u nin na maa 100 maa 70 olu ye maaw ye maa minnu kɔni banara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni kɛnɛya tigilamaw ka welew kɔni ye wa baarakɛ bonda caman bɛ nin waati in na olu kɛn bɛ ka taa baara bila bada la hɔrɔnya jabarani sɔntibaw hani de bɛ kɛ sababu fana ye ka dansigi anw ka bi bamanankan kunnafoni na min ni o bɛnna sibiri ma dɔma kalo tile 23 ni ala ma basi foyi fana kɛ sini ni waati kelen na an bɛ kunnafoniya wɛrɛw ɲini ka di aw ma min ni si tɛ kelen ye ka foliw la belebele ta ka ɲɛsin kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛtaba Sedna Shakmar Sedu Kulubali Farukuna ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka u bɛɛ lajɛlen koɲuman dɔn inshallah taala ni ala sɔnna kibaru minnu ni olu mana na an lasɔrɔ wajuliko kunkanko kunnafoniw na inshallah aw bɛna na o bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka kolosuma ka ɲamajɔ basigi badabada ala k'o lanati an ka jamana kɔnɔ ala k'o kɛ ni a ka alaya se ni kira hɔrɔma ni an karamɔgɔ Sedna Shakmar Sedu Kulubali Farukuna bonasanmo barika ye sɔli ala rasuli